Bamakɔ ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan journaliste Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn marahaba dugu jɛra journaliste Seydou k'a dɔn dugu jɛra dugu jɛka ye ntɛnɛn ye ntɛnɛn ye duwaku daminɛ journaliste Seydou k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri kira ka duguba kɔnɔma a bɛɛ lajɛlen bɛ girin ko fa donnen don an na journaliste Seydou k'a dɔn dugu ma jɛ ka ban Bamakɔ cɛmancɛ bɛɛ lajɛlen bɛ yen sɛgɛrɛ ni y'an da tɔ ye haraba ni y'an segin tɔ ye haraba journaliste Seydou duguba kɔnɔma i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka don ɲɔgɔn fɛ o de bɛ kɛ sababu ye dugu ka bala nka n'i y'an lajɛ caman ka taali ani caman ka segili journaliste Seydou k'a dɔn fɛn t'a kɔ fɛn t'a ɲɛna tɔw bɔra n yɛrɛ na bɔ journaliste Seydou k'a dɔn damada kelen bɛ ka maa caya n'o tɛ duguba kɔnɔ maa yɛrɛ man ca o maa yɛrɛ man ca duguba kɔnɔ o ni maa ba den bi yan ko maa man ca maa min tɛ ka ko dilan i t'a ɲɛ i t'a tiɲɛ o ye maa ye wa maa man ca o koyi duguba kɔnɔ maa man ca a man ca an bɛ ko dilan o an b'an ka nasɔngɔ bɔ journaliste Seydou an b'an ka loyer sara nɛgɛw kɛrɛfɛ an b'an ka sogoni jeni k'a ɲimi nɛgɛw kɛrɛfɛ a to a ye n k'i ɲininka Mamutu Surunin ne de bɛ se k'o fɔ a ma Mamutu Surunin o don n ko Mamutu Surunin Mamutu don Mamutu Kamara i tun bɛ woro bɔ bi o Mamutu ye n dɔgɔnin ye ne den don c'est mon fiston Mamutu ye n dɔgɔnin ye Kamarala Kafu don awɔ ale bolo d'an bɛ nɛgɛw kan Gejulu tulo b'i la dɛ ne arajo kun dɛ jɛgɛ n bɔra kɛ Gejulu ma wade n bɔra ka kuma de koyi n ko ne arajo kun dɛ Gejulu bɛ gesedala kun dɛ yan alors ayi dɛ a tun bɛ baara kɛ ITEMA de la quelle section tu connais pas tissage alors tissage ye mun ye alors mais non ni kun taara Gejulu la baarakɛyɔrɔ in tɔgɔ di a tun bɛ yɔrɔ jumɛn a tɔgɔ ITEMA na n'a y'i sigi kɔlɛ kunna a b'a fili a b'a minɛ ten ne ko cɛnin kabini ITEMA ko datugura arajo ko in kun taara Gejulu ma koyi o de la ballonnan la maa si tɛ se dribble la n'a ye Mamutu wuli ka jɔ kɛ i ka yamaruya di kɛ kunnafoni an k'a dakolo ci cɛ ka pep ni bɛɛ kɛra i fa ye dɔ den bɛ nimisa sabula bɛɛ faama ɲuman kɛ Allah bala cogo bɛ di dɛ journaliste Seydou bamanan laada dɔ ye famuso tiɲɛ ta ye o ye tiɲɛ journaliste Seydou nka ni fa ma ɲɛ sakɔ a ka se ka muso fila to n'o tɛ n'a sara k'i ba kelen don laada bɛ tiɲɛ o bɛ tiɲɛ journaliste Seydou bɛ n kelen ku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura o don journaliste Seydou sɛbɛnni kɛbaa de tɔgɔ ye Mahamani Toure Mahamani ko farafinna masakɛw minnu jɛlen bɛ jɛkulu kɛnɛ min n'u k'a ma ko CEDEAO o ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye in kɔni hali n'a sɔrɔla Mali a ma ye kɛnɛ kan an do a fɔra journaliste Seydou k'a dɔn to a fɔra sabula CEDEAO nin y'a siɲɛ 59 ye u kun ye layidu di ɲɔgɔn ma u na ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye in kɔni kɔnɔ u ye kuma caman fɔ journaliste Seydou k'a dɔn masakɛw u ko lenkun bɛ i k'a dɔn Nama Ado Dakuwa Akufo Ado ale ye Gana masakɛ journaliste Seydou k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye min ye Mahamadu Sala ayiwa Anadif ale ye ayiwa secrétaire général Nations Unies ka ciden ye ale tun bɛ kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ journaliste Seydou k'a dɔn jɛse naani tɔnba fɔngɔ fɔ bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan ka lamɛnni kɛ ni ka taa ɲɛfɔ u ka cibaw ye sɛbɛnnikɛla ko kumaw fɔra kuma caman nka min ye kuma koloma ye ni bolo dar'o kan journaliste Seydou k'a dɔn kun ye maaden ci ka na Mali lajɛ fɛn min ni u kun y'o o kan ka de da ni Mali kun y'o layidu di k'a fɔ o baara na kɛ yarɔ fanga minɛna bandaw la colonel Asimu Goyita ale de nɔngɔ bɔlen bɛ i k'a dɔn fanga bunako kan a kun ɲinina k'a fɔ n'a ma ɲɛ a bɛ fanga in da fɛn damadɔ kɔni kan ka de dalen don o de ye i k'a dɔn diɲɛ fanga tamasiyɛnw olu ka sinsin n'o ye premier ministre min de sɔrɔdasi o tɛmɛnen kɔfɛ gouvernement min bɛna sigi o fana fɛ o ka kɛ ayiwa maa minnu bɛ jamana den fa bɛɛ lajɛlen kɔfɔ sɛbɛnnikɛla ko n de kun ɲinina u ye ayiwa min ye Goodluck Ebel Jonathan u y'a ɲininka e kun dara Mali la ni ka taa filɛli kɛ an y'a mɛn ko gouvernement sigira premier ministre sigira yalima an kun ye kangari min da Asimu Goyita ye
yalma a dafara wa Goodluck ko k'a dafara ngaki sabula ale gouvernement min ye maliden fanba bɛɛ lajɛlen bɛ gouvernement in na o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn min ye premier ministre ye civil do min ko ni wulikajɔ ni cɛsiriw ye u ye min ni min ɲini hadamadenya tamasiyɛn bolo ani sariya bolo olu dafali olu kɛko ɲuman i k'a dɔn u y'o de ɲini o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a ɲini fana k'a fɔ hakaja a ka ɲini bandaw ni mɔtarawa ni i k'a dɔn ka bila olu bilala a mɛnna u bɛ taa ka segin la u ka so ni yɔrɔ min ka d'u ye o tuma transition min ni min ɲinina CEDEAO fɛ a dafara nka min kɔni ye k'a fɔ de an kun ye gɛlɛya fɔ fɔ ta k'a segin a bɛɛ banna u m'o kɔni fɔ nka i b'a ye k'a fɔ hakaja min kɔni ye taa ka segin ye ani jateminɛw ni kuma minnu fɔra i k'a dɔn gɛlɛya in wuli ka bɔ Mali k'a ti mɛn bilen sabula u y'a ɲini k'a fɔ dɔgɔkun 6 n'o ye kalo 1 ni tile damadɔ ye u bɛ segin tuguni ka na jamana in kɔnɔ ka na filɛli kɛ fɛn minnu ni fɛn minnu fɔlen don u ye min fɔ k'a gɛlɛya kalo 9 camancɛ fanga y'a fɔ k'a fɔ min ye votew ye i k'a dɔn février kalo san 2022 min kɔni ye votew ye n'o ye présidentsigi ye i k'a dɔn n'a kɛ Mali kɔnɔ président kura bɛ sigi o ye camancɛ fanga baara bannen u y'a ɲini k'a fɔ o kɔni o baaraw n'o dabali tigɛ kabini sisan sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye jɛrɛjɛkulu caman kɔni bɛ yen olu kɔni y'u tɛgɛ maana bɔ Mali nɔfɛ ka ban min ye dɛmɛ ani dɛmɛ k'o ta k'an sɛgɛrɛ min bɛ se ka to i k'a dɔn ko fɔlenw ani ko minnu bɛ ɲini olu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ sabula u tɛ dilan wariko kɔ abada u y'a ɲini k'a fɔ dɛmɛw nana nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdangura dama tungara maa bɛ ko la i hakili t'i yɛrɛ la kɔlɔsi bɛɛ bɛɛ la nin tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma lɔb fajiri Mɛmɛ Sanogo nin y'a ka sɛbɛn ye Mɛmɛ Sanogo ko jamana zonba kulew ani wari suɲɛnaw jɔn de kɛlen bɛ ni ka berifini gangan u ni kiri cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana a camancɛla fanga n'i y'a daminɛ lajɛ kabi fɛn min ye bandaw ye ale ye kalikan min fɔ o de ye k'a fɔ ale tɛ se k'a fɔ ko yuruguyurugu ti kɛ nka maa o maa n'i yera yuruguyurugu la maa kelen t'a la min b'i ye k'i to yen i bɛ bila sariya ka bolo kan sɛbɛnnikɛla ko bandaw ye nin kumabaden fɔ diɲɛma ɲɛna ko ma bɔ a la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kalo 9 o bɛɛ lajɛlen de tɛmɛna malidenw sigilen bɛ ka sira lajɛ fɛn ma kɛ o waati kelen fɛn min ye wulikajɔ minnu n'olu kɛra mɛ kalo tile 24 ka taa bila tile 25 la fanga taara ka di Asimu Goyita ma Asimu Goyita fanga dilen b'a ma a bɛ ɲini ka kalo sɔrɔ sa Mali yɛrɛ masakɛya a b'o la fɛn ma fɔ yuruguyurugukɛlaw ani jamana zonba kulew olu minɛni na sɛbɛnnikɛla ko maa b'i yɛrɛ la ɲininka yala jɔnni de kɛlen bɛ dibi ye kiritigɛlaw ani jamana zonba kulew ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman bɛ minnu kɔrɔtɔlen bɛ sabula jamana kundigi kɔrɔ tile la n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye fɛn caman de kɛra min ye malidenw kɔni sɛbɛkɔrɔ ɲugun u ka jamana la nafolo suɲɛ wari dunko juguya jamana janfali a ko nafolo baden de suɲɛna fɛn min ye diɲɛ jamanaw ye ni ka taa don sow la ani ka taa bila bangiw kɔnɔ yen quartier du fleuve sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye san 7 minnu tɛmɛna a ko IBK ka fanga kɔni a kɛra bafa ni kiricɛ de ye sabula don o don ko kura de bi kɛ jamanadenw ni k'u janba ni ka nafolo buruja o kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko a fɔlɔ président yɛrɛ ka avion sanjogo sɔngɔ min bɔra la sɔngɔ kelen ma se ka dɔ dɔ ko a sara nin na dɔ ko a donna yan fɛ kuma kelen ma dɔ u nana ni kuma wɛrɛ ye engrais feerela tɛ yen fɛn min ye engrais ye jamanadenw janfara ka sɛnɛkɛlaw janfa o kɔni nafolo camanbaden de suɲɛn'o la o ɲɛ ma se ka dɔ n'o bɔra yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn wɛrɛw kɛra minnu bɛ jamana sigi a sentɛgɛ la ni ka jamana sɛbɛkɔrɔ bi o de ye k'a fɔ fɛn min ye wari kununko kuma jamana nafolo burujali a n'a k'a dun ni sen 2 ani tɛgɛ 2 ye o min kɛra o camanbaden de kɛra ni y'a mɛn tubabukan na scandale a cayara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali jiginna dingɛ na sabula fɛn min ye Mali kununko ka n'a bila bila i bɛ ka tile la suɲɛli dara kɛnɛ kan cogo min ni k'a kɛ laada ye o ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali faamaw kun ye layidu ta k'a fɔ wulikajɔ bi kɛ fɛn min ye nin nafolo suɲɛliw ye a bɛɛ lajɛlen de bi ɲɛɲini k'u ɲini ka n'u bila jamana bɔgande kɔnɔ u nɔ la minnu y'u suɲɛ k'u dafara f'u tɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ma bɔ a la hali n'i y'a ta k'a lajɛ avion minnu zanna armée ye avion minnu jamanakuntigi yɛrɛ ye jɔn ko ala fɔ sabula a ko Mali janfara avion dalen b'u disi kan jɔnni ye Mali janfa jɔnni ye wari bɔ a wari kɛra cogo di a sanna cogo di jɔnni ye dɔ t'a la jɔnni de taara sugubilo passé ka wari bɔ
k'a sɔrɔ jamanadenw u ma jɛn n'a ye a wari bɔcogo a kɛra janfa ni janfa minnu kan a bɛɛ lajɛlen dɔnnen bɛ o tuma min tora o de ye kiiri tigilamɔgɔw k'u bolo don dossier ninnu kɔrɔ walasa ka kiiri kɛ nka an bɛ don min na ko bi fɛn min ye dossier ninnu ye a dalen bɛ tiroir kɔnɔ waati la pôle économique ɲɛma n'o ye Mamadu Kasoge ye ale yɛrɛ ko appel à témoin ko ni maa o maa bi dɔ dɔn a la k'o ka taa ɲɛfɔli k'a ye o kɔrɔ de ye k'a fɔ dossier bloqué bɛ yɔrɔ dɔ la dossier ma d'a ma ban e y'a faamu wa a fɔlen fila ye ayi a fɔli y'a tɛ dɛ dossier ma d'a ma de dossier bɛ min ɲininkali de bɛ yen dossier bɛ min sɛbɛnnikɛla ko dossier bɛ yɔrɔ jumɛn dossier kalelen bɛ fan jumɛn o ɲɛ de bɛ ɲini o tuma fɛn min ye jamanakuntigi Asimi Goyita colonel Asimi Goyita bɛɛ lajɛlen de ɲɛ jɔlen b'ale la sabula jamana in a bɛɛ lajɛlen kuntigi de y'ale armée ka taa fara fɛn min ye jamana cakɛdaw primature ministère dossier bɛ nin fɛn o fɛn kɔnɔ Asimi Goyita de kan ka yamaruya di dossier bɛɛ lajɛlen ka bɔ premier ministre k'a fɔ a ye dossier bɔ joona i k'u di ministre de la justice ma a ka kiiritigɛlaw bila baara la a kuma hi sɛbɛnnikɛla ko ni hi kɛra sisan a ko maa caman bɛ o ka zamɛ bɛna goya sabula maa camanba den de bɛ yen minnu bilen bɛ jamana kan u kɛlen bɛ ka jamana janfa ka jamana bolo turu a kɔ fɛn min kɔni ye jamanadenw ye u jigi tigɛlen bɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɔngɔ banna sɛgɛ banna lakanabaliya banna fɛn min ye jamana wariba sonyɛnnaw n'o ye dabiw ye olu banna sɛbɛnnikɛla ko nin dabi jugu ninnu jamana zonba kule ninnu ninnu de kan ka minɛ ni ka t'u don kaso bonba la jado tila u ye fɛn fɛn su ye k'a bɛɛ lajɛlen minɛ u la ni k'u bololankolonya an bɛɛ ka kɛ kelen ye a jadɔbaw jatɔ ayi voilà ton problème et moi tu vas pas me créer des problèmes mon frère nani c'est interdit communicatif tribunal na ti bomba na injure publique non jado injure publique punie par le code pénal et la loi sur la cybercriminalité au Mali. Wa neta ndoye neta ndoye ni progrès de bamananga men nga nyafay korobara do da ma jamana kan mama minum bi bingani ke sira kuna abi folo de ma ko jado mais le progrès des gars mais s'il est des gars qui comprennent le vrai bambara de Ségou Beni comme moi faut dire donc il n'a qu'à faire des enquêtes k'a fɔ ko jado kɔrɔ ye Ségou jamana na bamanangle la minnu bi maaw ka sira la k'u ka fɛnw namara ka bin u kan a bɛ fɔ o de ma ko jadɔ o ni aw b'a fɔ jadɔ ma min na Bamakɔ yan minnu ka musoko ka bon c'est pas la même chose c'est pas pareil i kuna jara ha non moi je sais ce que j'ai dit mais non mon frère sinon Idrissa Amidou Touré il est toujours prêt mais je suis d'accord procureur de la commune c'est 4 merci voilà mais c'est là qu'il Ikuta premier cabinet la parce que ne ka chambre datugule kutubu Ikuta y visiter ça chambre la kara kile kelenye adele meke adatugule ki ko no ne konte asafur le bolodo je disais nous mishi pasa ka kofle nyefle o ta soko kishi donima Joan Sedi ka don bi boni sebanye seben menu kama le repère sebani keba atwa de ko Idrissa Maïga ko akika do deliko blamandi dongele nyani nye cheblen dara me ikado ana jenyon wulilembu deliko la Joan Sedi ka do cheblen wani na dabora tlula na dabora dumuni na Joan Sedi ka do cheblen ga kuma abi chaya cheblen makune kundo abi wati jambo ngai ka don min nye cheblen dara me pare na donné doni fe min nye ikado de gelay ani kuma gelay ikado ani jamana buru jafuli cheblen kala ko malido nga siginaye cheblen dara me ko ni abi labe mina ana pare na wajibiya ka do kelela wa kele min du ka kele gouvernement musique lembe no e chama jafanga yi kalo konondo de fora ku ka barake min nye vote o ka ke cheblen ko ku ta ke o se ka ke nunu ngoni be wa kolo kala kade la ima nunu ni de gouvernement ha cheblen woni dimine do cheblen darame degara signé na ko gouvernement kabako jodi jelu akamata la nani yede cheblen darame sebani kala ko ni mami be cheblen don kabini kunungo ale ko ni da tugura nye kaba ka fo nemute ikada abike gelaye min dona ni Ibrahim Boubacar Keita ni nyanje iboro kalama aye nani ani totnye ani gelata ka ibeka segera fo kata fo ka tote o laba nana fereke ni nga wele ka doni ndama doni nyere fanga bonyana kosobe o kera so be cheblen ngam mahu jamana gelaya ani jamana wuli ka jo mashi dingile ma cheblen kuma ka me ka to ministeriala
sɛbɛnnikɛla ko kuma min Choguel ko kala Mayiga o welela i k'a dɔn cɛbilen a filɛ k'a ka banburu kɔrɔ sama k'a bɔ ten gangi nka mɔɔw ye faamuyali kɛ mɔɔw ye ko dɔ jamana in kɔnɔ ka sababu kɛ cɛbilen Darame ka kuma a ka farin Jean Sodi k'a dɔn a bɔ juguya b'a kɔnɔ hasidenya bɛ kuma in kɔnɔ a ko k'a dɔn a tɛ tɔto fɛn na sabula kuma o kuma n'o bɛna ni jamana kɛlɛkulu ye ani jamana dafirilen ye a b'o kɛ cɛbilen Darame yɛrɛ n'i y'a ka kununko baaraw ta ka na bi lajɛ Jean Sodi k'a dɔn a bɔ Nuru ni Nare nin bɛɛ lajɛlen ye Hindu den ye cɛbilen Darame i k'a dɔn parti min n'o kɛra sababu ye a ka dɔn sini di faso yiri mun parrain sini di faso yiri watɔn oui c'est vrai c'était Bamundara le cɛbilen l'autre là qui est de Buguni ma dɔn Sikaso cɛmɔgɔ wa ba cɛmɔgɔ tɛ sa Allah ne yɛrɛ t'o yɔrɔ dɔ bilen mɔgɔtigi Blaise c'est pas la même chose c'est pas la même époque j'ai oublié son nom a fana olu de ye parrainage dilan sɔgɔmada kelen il y a cɛbilen PPR alors cɛ in bi bɔ Buguni de il a été ministre de l'énergie quelque chose comme ça là a dɛsɛra oui autant Sambou Ouaguete de merde ça c'est tout ça c'est récent a tɔgɔ de bɔra kɔnɔ Allah Malik Al-Husseini non c'est pas la même chose fɛn kelen tɛ ça il a fait un parti politique ko Bara wa ma dɔn Bara cɛ in dɔgɔ bɔra kɔnɔ sa fo Gaucher kun b'a ka parti la je ne sais pas il avait un député ko Gaucher mais il vit hein il vit non le président du parti vit mais Gaucher ne vit plus oui hakili bɛ cɛ in na tɔgɔ de Taranga Jean Tisedou Alpha Umaru Konare na mu ɲɛgɛn u ye sinidi da kolon di ka filenkolon di ka wuli ka jɔ bolo da ko fo olu de ta ye sinidi ye a tɛ komi cɛbilen dɔgɔnin bara ka min kɛ bi wa ko jɔni Yɔrɔ Jakite Yɔrɔ Jakite voilà c'est ça Jean Tisedou cɛbilen Darame i k'a dɔn Alpha nana diyagoya ministre so dɔ sigi sen kan ministère des zones arides ka n'o sigi semi aride Alpha nana o d'a ma a k'i da de Jean Tisedou i k'a dɔn o bannen min kɛ Amadou Tumani Ture a nana wuli ka jɔ bolo da o k'a ma i da de ministère i k'a dɔn ayiwa min ye sommet France Afrique o nana o d'a ma Jean Tisedou sɛbɛnnikɛla ko Ibrahim Boubacar Keita o nana fanga ta a ye wuli ka jɔ bolo da ka fa bɛɛ boli jɔngun na nalen o y'a kɛ haut représentant chargé des questions au nord Aïdadi j'étais là ani beka nana kari ɲɔgɔn na fo beka ko ce petit monsieur ani beka ta kana c'est-à-dire que o y'a sɔrɔ Choguel ye porte-parole du gouvernement voilà n'i ye Choguel dimina ɲanɔ Choguel ka gulokiba ale ka dɔgɔ gulokiba kɔrɔ n'i ye Choguel ka gulokiba fununen i b'a fɔ kolokoloba mana dimi o b'a kama funu cogo min k'a tirindi Choguel tun bɛ taa wɛrɛ tɛmɛ na ten de a nana ko communiqué ko an b'a kala ko ayi ne yɛrɛ de b'a kala cɛbilen kama et donc tɛmɛna koyi bon ce petit monsieur bon tu vois bon c'est-à-dire malien ka problème min quand tu te permets de dire ces trucs là minnu kɛra a kɛra i ɲɛna non c'est récent minnu kɛra i ɲɛna n'i segir'o ka mɔgɔw kan u b'a fɔ ko Dabala il est vraiment il est méchant ko il est contre lui cɛbilen ye minisiriya kɛ fo k'a ban ministre des affaires étrangères don kelen da kelen an ma deli ka si tigɛ a la an b'a dɛmɛ o kɛra on l'a toujours soutenu mais aujourd'hui là si tu fais pas partir mɔɔw to yen u ka baara kɛ c'est tout e kun b'a la i ma kuma mais n'a bɔra la i bɛna mankan ci maa m'e tɔɔrɔ yan IBK ka ministre IBK ye wele k'i kɛ ministre anw ma foyi f'i ma don kelen a kelen ye maa 60 nommé ambassade la et alors nomination au conseil des ministres bon o de dɔgɔnin ye Bedi Dramé tu vois le i ɲɛ bɛ ko natɔ la c'est la même chose non cɛbilen il doit se taire mais a muso bɔra la de o bɛ de dimi ye o cɛbilen ka nagoyara voilà o bɛ de dimi ye Kadiatou bɔra gouvernement na voilà cɛbilen bɔra la parti maa t'a la même si je voulais que Kadiatou reste parce que a ye baara ɲuman daminɛ mais ni u ko a ka bɔ a la i b'a sɔrɔ kun de b'a la Jean Tisedou sɛbɛnnikɛla Idrissa Mayiga ye min fɔ an k'an ta in bila k'o ɲɛfɔ a ko cɛbilen ka juguya fanga bonyana i k'a dɔn f'a laban bɛ taa Choguel ni IDPM don ɲɔgɔn na tiɲɛ don Choguel ye IDPM ye nka jamana in kɔnɔ a fɔra don na mɔɔw ka yafa ɲɔgɔn ma jamana den bɛɛ lajɛlen ye kelen ye yaliba nin bɛɛ lajɛlen fɔ kun bilen o ye kun ye jumɛn ye juguya namajɛ kɔni ye gɛlɛya ye cɛbilen kuma gɛlɛn mɛn kan'a bila babu wɛrɛ la koyi a bɔlen don a la muso bɔra a la cɛbilen Darame i k'a dɔn ale bɛ nin cogo in na kuma o kuma n'ale da kɔni bɔra a la a bɛ kɛlɛ de kɛ a jo b'u la o politiquement dama don
a jobu la dɛ Mali yɛrɛ kɛmɛ jamana min ni min ma kɛlɛ kɛ ka taama o ti bila place la a jobu la u ka dɔɔni dɔ cɛbilen da foyi ti don a da bilen a ka transition banni kɔnɔ mais i denmuso cɛ don je m'en balance jamana ko t'a la wa denmuso ko t'a la bilen o ne denmuso donna a kɛra ministre ka bɔ a la a ye ne fo a jo b'a la o a jo b'a la tele labɔ kun ka di denmuso ye koyi n'a kun y'a daji tu a pe wɛrɛ tɛ mun wele ka na k'u kan'o filmer a jo b'u la o cɛbilen yɛrɛ k'a minɛ k'a tunu pelengetew a tɛ dɔgɔnin wele a tɛ mɔɲɛ bilen a jo b'a la o nin kun ye sɛbɛn ye c'est mon ami c'est mon frère c'est mon ami malheureusement moi c'est un bon frère à moi c'est mon frère c'est mon ami politique mais jamana ko la c'est mon allié politique jamana ko la dans les sacs de Kati jamana ko la ne ka sira tɛ balimaya la malheureusement mais c'est mon allié politique i bolo dans les sacs de Kati ça suffit daba tuma ne min tɛgɛ don ni kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant parce que n'o ye Falen Kulubali ye nin y'a ka sɛbɛn ye Falen ko fɛn min ye ɲumandɔnbaliya ale de bi kɛ sababu ye ni ka ɲumankɛlaw salaya an bɛ don min na ko bi fɛn min y'an ka jamana ye a disiba minnu bɛ n'u ye cɛsiri kɛ bɛɛ ni kelenya bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ ka na ni basigi ye cogo min ɲuman dɔr'u ye association dɔ bɛ yen u ko min ma action pour la paix durable bonne gouvernance APDBG u ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye maa duuru maa koloma ni ka jɔnjɔn ta ka d'u ma a bɛɛ lajɛlen kɛra maa min ka hukumu kɔnɔ o ye Haut Conseil islamique président ba n'o ye Asedi Sherif Ousmane Madani Haidara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni jɛkulu min n'a sigira tɔnjɛkulu 27 de b'a kɔnɔ u ka wuli ka jɔ jamana a marakojugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min kiri kan na fɛn min ye jamana a marali ni janfa ani jurukujuruku ye ani teriya sira namaya sira o ka dabila jamana ka mara tiɲɛ kan o y'u ka hakilina ye o de kama fɛn min ye jamana densɛbɛ caman ye u faralen bɛ ɲɔgɔn kan impôt baarakɛlaw kiri baarakɛlaw armée ka taa fara diinɛ ɲɛmɔgɔw kan u bɛɛ kɛlen bɛ kilo kelen ye ni ka jɛkulu in sigi fɛn min ye wulikajɔ ye dɔgɔkun furanjɛ in na maison des aînés la u ye Haut Conseil islamique a ɲɛmaaba Ousmane Sherif Madani Haidara wele ni ka denbaya d'o ma fɛn min ye kɛnɛ kan Bamako misiriba alimami Ahmed Kale ka fara fɛn min ye association jɛkulu caman kan maa minnu fana bɛ n'olu ye ambassadeur ye Mali a ambassadeur ye Marocaw ka ambassadeur Mali la o tun bɛ kɛnɛ kan ale de ka kɔrɔ ni jamana in ambassadeur bɛɛ lajɛlen y'an fɛ yan ka fara fɛn min ye magistrat ka ani sɔrɔdasiw nin bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ sɔrɔ kɛnɛ kan u ye foli ni tani kɛ u ka kunfilenna n'u ka taabolo ye min ye u y'o fɔ nka maa damadɔ bɛ minnu ye wulikajɔ kɛ bɛɛ nali la ani jamana basigili la u ye jɔnjɔn ta ka d'olu ma a fɔlɔ o kɛra Bamako misiriba alimami ye n'o ye Ahmed Kale ye Ahmed Kale ale ye wulikajɔ min kɛ waati la gɛlɛya kun donnen bɛ magistraw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ale ye sigi kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to fɛn min ye o bɛn ye o ka da Seko Lasana Kane ale fana trophée dira a ma k'o sababuya kɛ a bɛ jɔda min na a n'a bɛ bɛɛ wulikajɔ min na o jɔyɔrɔ taara ka d'a ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o yɛrɛ ka trophée dira maa min fɛ o dira ministre de la justice de fɛ garde des sceaux Mamadou Kasoge fana u trophée taara ka d'a ma trophée min n'a ye wulikajɔ kɛ waati min a bɛ pôle économique et financier la a ye wulikajɔ kɛ ka zonba kulew ni nangarabaw minɛli min kɛ o trophée dira a ma trophée dɔwɛrɛ dira maa min ma i kulo ma jɔ dɛ commune 4 na procureur Idrissa Amidou Touré trophée taara ka d'a ma trophée min dira a ma o de ye k'a fɔ a ye kiiri baara min kɛ minnu bɛ burujali ani nɛni kɛ réseaux sociaux kan ani minnu bɛ n'olu bɛ jamana lagosi ka jamana janfa a y'o kɛlɛ min daminɛ o trophée dira a ma sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Ousmane Sherif Madani Haidara Haut Conseil islamique président trophée dira a ma a ye kɛlɛ min ani wulikajɔ min kɛ waati min ni bin kɛra jamanadenw ka farabugu commune 11 a ye maa bila ka nin bɛɛ lajɛlen yaala Segu mara ani ɲɔnɔn kɔnɔna na ka bɛɛ sinsin bi farabugukaw ko alhamdulilayi hali pétard ni ti ci u fɛ yen jɔn ye nin trophée di organisé action pour la paix durable et la bonne gouvernance eh ben trophée ma ban je suis là Wallahi, je mérite un trophée. À quel titre? Eh ben, dis-le-moi. Hein? À quel titre? Moi, à quel titre? Oui. Je dénonce. Et tu dénonces quoi? Je dénonce. Et qui? Ça, c'est un non-événement. Va d'accord, ok. Merci. Tu ne dénonces rien. Nam. Ni catégorie
Comment tu vas te classer dans la même catégorie que Haïdara et Mamadou Kassoge et le procureur de la commune 4? Bon, ça, c'est outrage à magistrat. Bon, no delo et on dit Kalambali au outrage à magistrat. Je renonce. Et je renonce. Mandat bis. Non, je renonce. Vili la dit. Je renonce. Ça va n'igala ko. Nam. Ako ni yata ka lajɛ trophée dira ako fɛn min ye trophée dira maa minnu ma o nisɔndiyara Usmani Serifu Mandane Haidara ko silamɛya ye nin de fɔ ni maa ye ɲuman kɛ Ala de b'i sara nka ka maa wɛrɛw su ka bila ɲuman na k'o misali ɲuman jira jɔnw de b'o kɛ sabula maa minnu ye ɲuman kɛ ka ɲuman dɔw ye k'u fo o bi dusu du la a b'a t'u ka dɔ wɛrɛ kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana Usmani Serifu Mandane Haidara ko an ka jamana bɛ gɛlɛya o gɛlɛya la jamana a ma mara ka ɲɛ kiri ma tɛgɛ tiɲɛ kan fɛn min ye jamana a ma mara laadiriya kan ni laadiriya nana ninnu bɛ ka hakɛ minnu fɔ an'u bɛ ka sira minnu laɲini n'o sabatira jamana kɔnɔ bɛɛ jamana b'i lafiya jamana den bɛɛ lajɛlen b'i lafiya wa ba silamɛya yɛrɛ bɛ fanga sɔrɔ sabula nin ye silamɛya ka taabolo a n'a ka tabiyaw n'a ka hakilinaw ye maa minnu bɛ yen n'u ye baara in wuli ka jɔ kɛ a bɛɛ lajɛlen ni tanuni ka kan sabula nin n'a ɲɔgɔnna ko de bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw kala ɲɔgɔn na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la kuma ɲɛna Jeka pip k'a feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Dabatuma la n bala cogo bɛ di Joati Jɛdu ne bɛ n kele ku a don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène sɛbɛnnikɛbaa de ye Dugufana Keita Dugufana Keita ko Jɔn Sedu k'a dɔn ayiwa an kana kɛ n yɛrɛ k'an yɛrɛ kɔnɔ fara Jɔn Sedu k'a dɔn jamana i k'a dɔn kolo kelen don n'a fɔra bingani ani keleku bi kɛ Jɔn Sedu k'a dɔn yeko kɛlɛ o de ban man di gouvernement sigilen maa caman de taara bin ni muso in kan u b'a lajaba u b'a burujafu ka da mun kelen kan a talen ka kɛ minisiri ye o de don wa yalima i k'a dɔn kɛlɛden b'a ni maaw cɛ wa Jɔn Sedu ka da mun kelen kan bɛɛ lajɛlen bɛ taa bi walide ka ni k'a burujafu Funɛ Kulubali Wadije sɛbɛnnikɛla ko a ko Funɛ Kulubali ni maa wɛrɛ m'a dɛmɛ Jɔn Sedu k'a dɔn ayiwa min ye balimamusow ye n'o ye musongana caman ye jɛbuna ku sanfɛ olu kɔni bara ka cɛsiri kɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'a magɛn a ko Funɛ Kulubali kabini n'a fɔra k'a kɛra minisiri ye Jɔn Sedu k'a dɔn a bɛrɛ ta denmisɛnnin ncinin don sabula minisiri in bɛɛ lajɛlen ka kɔrɔ n'ale o bara k'a dɔgɔya o de kama réseaux sociaux kan wa yalima a ye mun de kɛ mɔɔw la Jɔn Sedu a ko i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye publication ye ka ɲɛsin minisiri ma u y'a daminɛ fa bɛɛ lajɛlen la nka maa minnu wulen bɛ sen ni k'a kɔkɔrɔ ma don Jɔn Sedu k'a dɔn nafara la minisiri kunbaba Jɔn Sedu k'a dɔn o ye kunnafoni dila ye Jɔn Sedu k'a dɔn o bɛ Nations Unies yɛrɛ de la ONU na o fana ye muso ŋana ye Jɔn Sedu k'a dɔn ko nin kɛlen ka kuma in mɛn o y'i kɔ da i k'a dɔn a nanibaw la ni ka u sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya u ka fara waliden la Jɔn Sedu i k'a dɔn musoya nin n'a damada don kuma ni kuma yɛrɛ min bɛ fɔ muso in ma Jɔn Sedu k'a dɔn dɔw yɛrɛ kɔni maa yɛrɛ t'a dɔn dɔw yɛrɛ hakili b'u la fiyewu ko muso k'a lasiri muso yɛrɛ ka lasirili o fɔli publiquement o ɲɔgɔnna marabaliya bɛ wa c'est une indiscipline ne ko ministre muso yɛrɛ kɔnɔmaw fɛn yɛrɛ cɛ ka ɲi o ye wa wallahi c'est tellement joli Allah ça veut dire que a bɛ furu la Allah fɛn yɛrɛ cɛ ka ɲi o ye wa et puis ale bɛ place min na promotion de la femme o yɛrɛ de b'o jira ça c'est impossible c'est de Allah filanunw ba Allah muso dɔw bɛ yen n'u ye faama jɔyɔrɔ sɔrɔ u bɛ to furakisɛ kunu ni pikiriw la k'u ba denwolo ma mina kelen bɛ nin dun b'a ka dɛsɛ an ye a bɛ filanunw dasi kabini Ala ye ne da président muso ne ma deli k'o kɔnɔma ye fiyewu ce n'est pas normal o ma yan u b'a valide mais ça c'est pas normal u bɛ furakisɛw ni fɛnw de an ka wele u kana kɔnɔ an ka wele de denkuli mondial président ka denkuli président muso ka denkuli o tɛ denkuli mondial ye wa dabani don i kaman kɔrɔ ka taa n ma da o ma o Nayini Jabate n'a ka micro n ma da o ma o Ablaye Jabate o n'a ka orchestre wa ka taa muso ni de tɔɔrɔ dɔw kɛlen bɛ ka photo ta kɔnɔbara in yɔrɔ k'o bilenma ni dessin k'o jira diɲɛmaa na u y'an ka ministre ta min kɔnɔma don i n'a fɔ muso man ka kɔnɔ ta walima ni muso kɛra ministre o man ka kɔnɔ ta o man ka den wolo wa mais muso in ma a ɲɔgɔnna kɛ yan wa jɔnni muso in sa ministre des affaires étrangères sa kamisa wa kamisa ale ma garisɛgɛ sɔrɔ ka jigin yan wa mun bɔra la elle a bien travaillé k'a to ministériya la
mabo kalama o yo duguna ha zamedu ayo zamedu Jodi Sedou zame enveloppe lama sebenikala ko akodi akika don awo musungana be mingala nedo na donen be ika do ye nyere demuso ndey sisugo ika don apmi baraka radio la journaliste do afana pumana aya jira ka fo nunu nde pumaye ko ma bi bamba minga muso ya ni cheya ala ya odajnyena bele jele ni ka barado akopuma me alebe ortemna ale aka kono ta ka aka dongolo journaliste di ka da magela fo soro baraka ro la ika do ni tanu ni bunyate akoyelma muso kele ministre ka fo de bina nguma inta ka to chaya wal mo ko ke ay wa kormatikal ko elma ko kakanwa ami joni na ko bi jon so di ka do musoyi adunye joro chamange jon so di ka do kuluba kala ba puma do fana be ko afilila to aka dolawa ko afilila to aka dolawa ma do ka discours manye ko aka erreur ba ka to kala mais Allah am vakando wa Allah ma bi ma korma cheni na ble on ga bursu kono muso munu mado lokola olu ti se kana ke ministre ye wa non olu na manga o olu ti jamana de olu se ka promotion de la femme justement iba so olu na manga bon ma kala nimba ani ma kala mbel ni ubla barala wallahi kalambali ba attaque ka gun ka kalanen to analyse ni jatemenew ni note technique kela e bi ta ro jaw ma ne be misali kelen ni ma les plus grands milliardaires au Mali kelen voye mi dogotora be min bolo les milliardaires au Mali Moro Keita GDSM o makala kabala mi a fonyi dron non go défier Burama Doumbia Baramuso kala ka tami Burama Doumbia mi jardin so de kay ala to warla a fonyi na fen verelay a fonyi Cheinza Ibrahima Diawara Stone bon Stone ça c'est quelque rare fois Stone ouais Stone d'accord au kalana mais aka faire ni to ka faire te kelen il n'a pas eu le baccalauréat Vous défier Mali kono e ki akili jagabo bani ni nye wartige milliardaire ngalo da ka milliard la ka fo ka kala ne de do hali di babu Baba Dramera o makala madrasa de ke Ibrahim Karanyala makala mandersa Bassirou Sila kabwala mi Mandiou Sembala il n'a pas de doctorat wa kabwala mi attends dove de Senou Nandoumé il a le def allez defu sur le fait c'est lui defu sur le fait de la arabula ba ko resila ko de makala do blogono kala bon tu as vu c'est bizarre c'est très bizarre mais société bobu wolo ba gérer merci bon finalement tu te poses la question ma yere mana kala yalma ni make wa jamana sombaye fonctionnaire sombaye ibi war soro tugo de war soro et ka jateminɛ maa kalani maa minnu ma kala c'est des milliardaires c'est vrai Tadjouara Mekunda ta Maraka Kunda epa bebo mais c'est des gens qui gèrent des milliards pendant des années wa barakela bubolo bayirika o busara doctorat tigu de bubolo ka baraka bulu de non mais je te dis kata muso minɛ k'o tɔɔrɔ k'a tɔɔrɔ ko makala do ko makala dɛ o kɔnɔma do dɛ a donna ta a bɔra ta mais pour quelle raison ka deni papa ablalen bɛ baara min na fo k'a ja tigɛ malangolon do ha moi je le soutiens ko réseaux sociaux ka malangolon do ego atu ka dossier di Idrissa Amidou Touré ma akandra nyana kula ayiwa kɔni a bɛɛ tɛ réseaux sociaux ye ne bɔra yo ni mun ye sɛbɛnni ye an ye min bɔ sirɛni kɔnɔ a ka bi bɔli la dama dama ne bin tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ka Tezara premier mi a mɔna de a mɛnna tile bannen dogo ye Tezara premier mi den ninnu ma ni tiɲɛ tɛ a ti sɔrɔ a kun tɛ ka kɛ o a tɛ ka kɛ san b'a sɔrɔ u ye Mali bɔ kariti kan joona non tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ tɛ imagine un peu hein une société malienne o ka fɛn sɔrɔ Canada-kaw la Canada puissance b'u la u bɛ France b'u dɛmɛ Amérique b'u dɛmɛ diɲɛ bɛɛ b'u dɛmɛ ni sarakisɛ kun t'a kɔnɔ san b'a sɔrɔ a dabila ni tiɲɛ to o société fɛ Mali la ɲankuma bi y'a tɔ an b'i don gɔngɔrɔ la k'i bɔ Georges sɛbɛnnikɛla ko adamaden an ka k'an yɛrɛ ye mɔɔw dun b'a la jamana fa bɛɛ a ye tubabuw gɛn a ye ninnu gɛn Georges dun k'a dɔn gɛnni ti kɛ o kɛcogo la fo k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ s'a kolo la fo k'a sɔrɔ jamana ka wulikajɔ barika de ka bon a ko ayiwa min ye juguya ye o kana don mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ maanifin kelen kana miiri i yɛrɛ kɔnɔbara la Georges dun k'a dɔn jamana foroba cakɛdaw olu yiriwali a n'olu ɲɛtaw n'u bɛ sariya dafa u dɛmɛ ni ka kan ministre Seydou Lamini Georges dun k'a dɔn nin Lamini Seydou Lamini Seydou Fade Seydou ye
Jonsi Seydou min ye ayiwa Lamini Lamini kɔni ye tulo kelen de sabula a sera ka nin ko in kɛ kɛcogo min na Jonsi Seydou k'a dɔn k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ngaki o de kɛra a ma wasa ye n'a sɔrɔla Jonsi Seydou a kun ye namara ni kolokala don nin kɔ Jonsi Seydou ale de kun bɛ kɛ tɔgɔ tiɲɛbaa ye a kun bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ nka ko in kɔni fanga bonyana Jonsi Seydou k'a dɔn biti gol o kɛra sababu ye maa sɛbɛw ani maa ɲɛnamaw k'u tɔgɔ tiɲɛ min ye premier ministre kɔrɔ sɔrɔ n'o ye Moktar Wani Jonsi Seydou k'a dɔn a fanga bonyana tɔgɔ tiɲɛ min n'a ye bandaw sɔrɔ a fanga bonyana Jonsi Seydou k'a dɔn an t'o dɔn n'o tɛ vocal min mɛnna u tɔgɔ vocal ko in bi yan a ko vocal min mɛnna Jonsi Seydou k'a dɔn nkalon da la a ko vocal in bɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ min ye ciden ye n'o bɛ ministre wele k'a fɔ hakaja i t'i bolo nɔ bila fɛn in na maa min tɛ ministeriya la Jonsi Seydou k'i k'a dɔn nin kɔni ye a signé te yen qu'on va trouver la formule an b'a namara ka jamana janfa an bɛ solution sɔrɔ a la sa e k'a signé bani ka jamana janfa kɛnɛ kan Lamini Seydou Jonsi Seydou k'a dɔn a ye min cɛ in jaabi min na vocal la ne bɛ n ka jamana fɛ nin ɲɔgɔn na ŋanamu ne tɛ hali ministeriya yɛrɛ la ne bɛ se ka taa n bolo dɔ bila la a kɛ sa n k'i k'a kɛ ten i bɛ dɛmɛ patron de ko ten faama ko ten patron jumɛn de ko ten bon Mali bɛɛ filɛ Jonsi Seydou k'a dɔn Ala kana an bɔ jamana in tiɲɛ kalama Moktar Wani a tɔgɔ tiɲɛ ba de sɔrɔ nin ko in na a ma diya n ye han teri don nka a ma diya n ye terikɛ dɔɔnin don n'a dan i y'a fɔ sa fɔlɔ je t'informe n'o ye tiɲɛ ye i na su ka bila a la ko dɔ taara di dɔw denkɛ ma fɔ Canada la hawla bɔra kɔnɔ kɔni Jonsi Seydou sɛbɛnnikɛla ko n k'a ɲɛf'i ye da kana na da don kuma na miliyɔn min bɔra nin ko in na wa hali bi n'a ka bɛ bitu gɔli u ɲɛna u bɛ se ka maliden ŋanamu ka maliden sa u diɲɛ dɛ wari de b'u bolo ka yaala Jonsi Seydou k'a dɔn ka bɛɛ lajɛlen ŋanamu sɛbɛnnikɛla ko nin kelen kɔni jɛlen don nin ko in tɛ se ka ŋanamu bilen nin tɛ se ka bɔ a bɔcogo la Little Big Min Jonsi Seydou u ta y'u ka ko ye sɛbɛnnikɛla ko maliden minnu don fana ka kan ka cɛsiri kɛ k'a jira diɲɛmaa na nin ko in kɛra tiɲɛ k'a dira anw ma wa an fana bɛna min kɛ Mali k'a nafa sɔrɔ u bɛn'o jira diɲɛmaa na e ko Little Big Min wa an b'a minɛ u la tuguni munna u tɛ ka ye u taara ka ye mini Canadakaw wari b'olu kun bɔrɔ kɔnɔ olu tɛ ka ye a bɛ ɲɛ cogo di a fɔra ko e yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ko ŋanamu ka dabila jamana kɔnɔ e yɛrɛ m'o de fɔ sisan an y'o fɔ alors pourquoi i bɛ corruption kɛ tuguni an k'an yɛrɛ diɲɛ nin kelen la sa wari bi sɔrɔ o u kana foyi di maa si ma wari bi sɔrɔ o n'a bɛɛ kɛra ta datu n'i y'a fɛn finma bɛɛ tɔmɔ min'a la ayi journalistes ni an bɛ balo cogo di ni ninnu y'a ta premièrement maa minnu bɛna baara kɛ a direction ni a wariko n'a fɛn na malidenw c'est vrai kelen impôt ni taxe min bɛ sara Mali olu yɛrɛ bɛ nafa min sɔrɔ Mali o wari bɛ to Mali la o la anw bɛ sɔrɔ ka conférence de presse ni interview organiser o b'a sɔrɔ baara ɲɛna o tuma o waati aw minnu deli don a ka karabu la a bɛ taa club des amis Big Mini a b'o sigi club de soutien nin jamana in de ka di i bolo don club de soutien sigi a PDG muso tɔgɔ la fɔlɔ parce que n'i b'a fɛ ka fɛrɛ patron ma i bɛ muso de ka club de soutien sigi fɔlɔ o tuma n'o ɲɛna i bɛ sɔrɔ k'a yɛlɛma patron yɛrɛ la dɔ ko ma Asimu Goyita a muso Asimu Goyita u ma ŋanamu ko wuli ko club de soutien ko madame Goyita Lala Jalo kangari dali i fara kɛ Asimu hali ni maa min taara dala ko a ni ɲankuma a b'i ɲɛ bilen Asimu y'a mago sa o a jo dogo ye a club de soutien lisi labɛnnen k'an bɛna assemblée kɛ ka lisi kalan a ko ni dɔ ye cɛ ye a bɛ bɛɛ don kaso la a y'a kalan k'a lajɛ très bien a ko il veut pas de club de soutien il a raison o tuma n ko na bɔnna il a raison wallahi a jo dɔw kun ye wari sara ko ko a ye n tɔgɔ layɛlɛn sanfɛ n ka kɛ vice président ye awɔ a maliyɛn nka a ko ni dɔ ye cɛ ye i ka club de soutien sigi très bien n y'a fara k'a fili fɔ tan i bolo don dama tuma ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma
Le Figaro du Mali. Fasiriba no ye la rédaction ye. Ami Baba Cissé niya ka sɛbɛn ye. Ami Baba Cissé ko a ko ministère de l'environnement, assainissement, développement durable. A ko fɛn min ye cɛnganaba min n'a taara ka bila ye. A tɔgɔ de ye Modibo Kone. N b'a dɔn. Modibo Kone. I b'a dɔn wa? I ko jugu. Mais tu connais tous les Mali finalement. Il est d'où? Et Modibo est démon. Nzomate. Et c'est au cas de dire. C'est au cas de. Je le connais. Je te dis. Sebenigala ko. Ako Modibo Kone. Ataraka bla joyoro mina. Bill Haki Modibo Kone anini ngaka. Abise ni doni ngorop. Modibo Kone. Abangena sabda kalo kile tan wolo vla sa 1958 markala. Oye soukai. Ako ni ataka laje Modibo. Analembe kabla joyoro mina. Ode ka fo ni chakadai. Développement durable sigidal la kanali. Abise ka lakile chukomi. Sabula. Fe minye sanu boyoro ye. Ngo. Ani sigidao abela jele de tienenbe fokata fo kwa tote jamana yere ka hake anaka nafa minye o donembe donente berla Sebeningala ko akoni ya takalaje fe minye ministry no ye Modibo Kone atara ode wati kono ninga bla chakeda ina ni ya metoka na pragmatisme o ye kekuya ani galabu kenaya ye ode bala ninga nyeshi baroma Modibo Kone bila kono ndendo lenye sabula ye wuli ka joke fe minye farafina klebian va o joyoro ningo bela jelefa akoni ya takalaje ingénieur do sabula aye kalamba chamange munu ngoni bige sababu ye fe minye bara nya akata ni fanga ye Modibo Kone akoni ya takalaje fe minye senekelaw dugukolo bara ko nyuma segedal la kanali ayo baraw bela jeleke molodo yamba inve akoni ya takalaje fe minye wurika jowrew ayo ke fe mi contrôleur gestion chargé des aménagements des zones aye ni wulika jo bela jeleke sebenigala ko akoni ya takalaje bara mina ba bolo no ye segedal la kanali abi fendo minga juguno ye sabula nafolo ko ka barake wala saka jamana deme kosebe BOAD aye wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye institution sous-régionale yo ye ni ngo baraw bɛɛ lajɛlen kɛ o kɛra sababu ye a yɛrɛ kana ni projet caman ye Mali la minnu kɛra sababu ye ka nafolo walankata ka don jamana trésor kɔnɔ e tɛ Modibo dɔn o la hawla e tɛ Modibo dɔn o Sebenigala ko ministre de l'environnement assainissement développement durable akoni ya ta kalaje akabara Mali doronde koyi farafina jamana caman be munu ya nafa sɔrɔ Burkina Mali Benin Sénégal Niger Guinée Bissau kata se Togo ma nin bɛɛ lajɛlen ko Modibo Kone Modibo Kone Modibo e ɲɛ bɛ Segu la Segu est rempli de cadres valable donc way ma fo yala fanga tato de do fanga kun ye waati ni kɛ Segu tolérance zéro fanga an y'a bɔsu la Segu ka ni fanga manga n'a ye fanga sɔrɔ a bi jama kojugu tolérance zéro Abasi n'a sigilen to Kati ko j'ai convoqué mon directeur général des douanes o ma douane ye ta ye wa ne dogoni an va go Seguka ni fanga Allah ayan va de fanga mai Seguka bolo oh j'ai convoqué mon directeur général des douanes fanga mai Seguka bolo an ke ko era saw amati pele du ka do mat ne medomi Seguka ni fanga ne medomi ne si le metele goro so ga dafe ne ngo on dorala ngo maliko bana Seguka ni fanga e go jamana gudi de makai ni Seguka ni fanga ama no de do ma fo ko me ko ne bi nga démission di Johnny ma fanga ba ko makoro ko jugu Allah ba mbogo yi ko premier ministre plein pouvoir comme à qui je vais donner ma démission a dirao akwa nyame sura ça boni mbekara awla seguya Allah je fanga daw ma ay sisan obe jagoya fanga de jagoya fanga wi sisan mali bina voter on de fanga bina ibina yo nam Sebenigala ko akoni ya ta kalaje femi Modibo Kone
jamana jigi b'a kan kosɛbɛ sabula fɛn min ye jamanadenw ye wulikajɔ minnu kɛra n'o ye diɲɛ seleke 4 wulikajɔw ye parikaw fɛ yen Copenhague COP 15 COP 21 a ye nin wulikajɔ a ni baara bɛɛ lajɛlen kɛ a bi baara in dɔ fɔ ka taa fɔ k'a to ten hali waati laban in na a bi ta ka bila jɔyɔrɔ la waati min o y'a sɔrɔ 15 de l'environnement bi senna a ye wulikajɔ kɛ yen waati min CMDT ɲɛma don k'a ta décembre kalo san 2015 la Modibo Kone ye wulikajɔ min kɛ o de ye tracteur maa ba 4 Modibo Kone a y'o bɛɛ lajɛlen de ta ni k'u bolo don baara la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana dɛmɛbaaw ye cikɛyɔrɔw la a ko Modibo Kone a ye wulikajɔ kɛ projet dɔw bɛ minnu nafa ka bon n'o ye usines ye a y'olu financement kɛ Kajolo ani Kɔlɔnjɛba sɛbɛnnikɛla ko ni Modibo Kone ni nin tora nin bolo a bɛ se ka jamana in nata yɔrɔnin kelen e ɲɛ b'a la an bɛ sɔn ka Segu ta yen an b'a essayer Ala ka barika d'u on va essayer Georges Sedou ne bɛ n kele ku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma waati maaya yɛrɛ ye waati ye min ye sɛbɛnnikɛbaa ye a tɔgɔ de ko Abdoulaye Kɔnɛ a ko ministre minnu sigira cɛ kelen bɛ jamana u k'a ma ko Modibo Keita ministre du développement rural Georges Sedou k'a dɔn ko dira a tigi ma n'a fɔra baara n'a fɔra cɛsiri n'a fɔra ko hakilisigi n'a fɔra n bi baara de kɛ to a kama n di fɛn ɲini a fɔ ko nin jɛ Modibo Keita Georges Sedou k'a dɔn a sɛnɛkɛlaw ka ministre sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a welela ka sɔrɔ a bɛ lafiya bɔ de la o y'a sɔrɔ inspecteur de service économique i k'a dɔn a y'o baara kɛ conseil spécial président conseil malien des chargeurs Georges Sedou k'a dɔn a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ DNCC Modibo o de don Modibo Keita min ye baara ye foroba baara Georges Sedou k'a dɔn affaire économie i k'a dɔn a y'o kɛ a ɲɛmaya fo ka taa se ɲɛma national ma maa t'o da ɲɔgɔn kan Georges Sedou k'a dɔn tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn a bilala ko min ma équipe chargée de l'étude contrôle analyse des prix en 1980-81 Modibo Keita y'o wala salo ka t'o da section chargée d'étude contrôle de l'analyse min ye prix ye en 1981-89 a y'o salo ka t'o da Georges Sedou foire exposition division promotion économique commerciale 90-92 Georges Sedou k'a dɔn a y'o wala ta min ye direction nationale des affaires économiques directeur et régional affaires économiques Bamakɔ ya 92-98 a y'o wala ta Georges Sedou k'a dɔn o wulikajɔ n'o tamasiyɛnw bɛɛ lajɛlen yelen diɲɛ seleke naani jamanaw nana kalifa kɛ Mali ma Coupe d'Afrique des Nations Georges Sedou k'a dɔn san 2002 sɛbɛnnikɛla ko Sori Magangile de kɛra o ɲɛmaa ye a dara cɛ min na k'o wele maa min bɛ se ka ne dɛmɛ Coupe d'Afrique in baara la hakilisigi min ye a jatew ye a n'a ɲɛnabɔli ni jɛn don je savais pas ça la hawla wala quwata ne t'énerve pas hein ne t'énerve pas mais je comprends maintenant donc aw bi ɲɔgɔn dɔn il faut pas t'énerver il a été décoré chevalier de l'ordre national du Mali Sori Magangile chevalier de l'ordre national du Mali le même jour que Daba Tunkara Alpha D an bɛ ka médaille dans antiché la don kelen j'étais là même médaille e tɛ jɛliden dɔn ta kun tɛ fɛn dideni ye n ka baara ka kuma de f'i ye va voir les annales taa fɛnw sɛbɛnfuraw lajɛ a bɛ yen o ka chevalier est ce que a yɛrɛ don parce que u bi dɔ di fɛnw ma attachés ma ani chauffeurs ma e tɛ n kun de o ɲɔgɔn na ye non merci ça c'est AVJ Abeille o tɛ ne ta ye o tɛ ne ta ye o tɛ n den ye aw bɛɛ bɛ décision kelen kan je te dis a don Sori ko Alpha ma monsieur le président n'i bɛna ne décorer maa minnu ne se ka décoration min na ka ninnu don n'i bɛ ne décorer i bɛ ɲɛma k'u décorer nɔfɛ n'o tɛ n ka décoration man ɲi Alpha y'a ɲininka ko jɔn ni jɔn a ko Modibo Keita Si Solomani Si Tɛrɛmɛsɛ Daba Tunkara Ala ka hinɛ valise kolo la Yusufu valise Allah marikalakaw ka den a dara an saba de disi la Sori ta dara ka nin ta da ka Modibo ta da n gɛrɛ la a bɛ kɛ kɛcogo min i b'a dɔn wa Alpha yɛrɛ de y'a da Ala den président Bolo de y'a da n ko bɛna nin ye de u bɛ drapeau de bɛ wuli u bɛ fɛn fɔ pɔnpɔrɔndɔn o tuma min bɛ liste bɛ min bolo sɔrɔdasiw c'est tous les honneurs du monde monsieur Daba Tunkara je vous fais en raison des services rendus à la nation nous vous décorons chevalier de l'ordre national du Mali en raison du travail effigie Blassa pour le pays la précision o kuma buru bi fiyɛ tuguni
Sorasi muso dɔ bɛna ni tasani ye u dadalen don tasani kan a drapeau ni a diplôme n'a fɛn o tuma Alpha bɛ sin ka a bien don i ka costume na k'a bolo i disi la ne costume kura de tuma na a don ben le genre de rapporter Ben de ka a costume di a don ne b'a dɔn Ben de y'a di ma Alpha ko k'a bɛ bien ni soirée a n'u tora ka gele n ko président ne tɛna kɛ n ka da a tulo n ko kana to i kɛ n joie dɛ a yɛlɛla Allah Mali kun ka di o don médaille valeur b'a la billahi lazi ni Modibo in Georges Sedou a k'i k'a dɔn baara min kɛra fɛ jamana kɔnɔ danda la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ direction nationale commerce min ye concurrence 2005-2011 Modibo y'o wala salo Georges Sedou k'a dɔn a ko min ma Apex Mali k'o sigi sen kan conseil technique chargé commerce extérieur Georges Sedou k'a dɔn ministère de l'industrie a y'o baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko dando la koyi a ko ka wuli ka jɔn minnu fana kɛra tuguni n'o ye ka kɛ karamɔgɔ ye Georges Sedou k'a dɔn a wasabula wele bilala ma comité consultatif concurrence de l'UMOA membre du groupe thérapeutique technique CGT CDAO la haula jane kunti Modibo dɔn koyi Georges Sedou k'i k'a dɔn a ye baara min tɛmɛ n'a tɔ ye koyi a k'i k'a dɔn CEDEAO kɔnɔ a ye wulikajɔ minnu kɛ Georges o ko min ma ligne d'institut de formation coopération organisation mondiale du commerce OMC olu y'a wele Georges Sedou k'a dɔn FMI OMC OCDE CNUGD OMD Banque mondiale OIF ya compétence de Mohamed Rasulullah. Mais il est de quelle région? Modibo. Est-ce que Koulibaly Kate? Ça c'est notre région, hein? Modibo est de Koulibaly. Non, Bamako Delou. Il est de Bamako si je ne m'abuse. Mais il est Keita, il est demandé. Ça c'est chez nous. Et puis, mieux que ça, Mouranga Dedo. Et comment ça? Ma sœur, ne dormso, au défoulé Kundama, au mini Yudouara, au Kunamsoy, Geda Kuma. Ah bon? Mais je te dis, mais il faut faire attention, hein. Ils sont mal bégachés, hein. Dondonida. Tori, Fangabi, Tori, Kadigizo. Tori, Jamana Fangabi, Tori, Kadigizo. Tori, Fangabi, Tori, Kadigizo. Masigeti. Tiriguti. Ningu yezemeni anye mimbo wati kono maya yere wati ye tabatungara wati na ka wati binywana unafuni munungu mandeke kono obana bitaye kwanda blade bitabe bla Georges Sedou k'a dɔn min nɛgɛ ɲɛ 10 ani 3 ye burapele olu bɛ mission da farikolo ɲɛnajɛ kan surafana t'o ma de na nɛgɛ ɲɛ 20 segi bɛ kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 20 ani 1 Georges Sedou k'a dɔn sanga bisa ne bɛ segin ka na bamanankan ni ka n'o jamu k'a bolo da min ye ayiwa Madani Touré Georges Sedou k'a dɔn kalanden ale bɛ ni mission ni dan ne wulilen kɔfɛ dozo de ani dozo ba ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnfuraw bɛ bɔ k'olu lakali Mamutu Suruni ale de kun bɛ nɛgɛw la Georges Sedou Daba Tunkara wa salam.